An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn, aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli bɛ aw ye dan tɛ foli min na. Bi ye sibiri ye juin kalo tile 20 san 2026, a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na, banbaanci wale tigilama 30, olu kɔni bɔra baara la an ka wolomasiri tabaw fɛ Jɛma marabolo kɔnɔna na araba tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2026. État major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2026. An ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔba dɔ kɛ Jɛma n'a lamini kɔnɔna na banbaanci wale tigilama minnu tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, n'u tun b'a la ka binkanni wale ta ni ka ɲɛsin an ka finitigilaka gansan maaw ma. Nka araba tɛmɛnen juin kalo tile 17, fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔ sabati Jɛma marabolo kɔnɔna na, min kɛra sababu ye u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 30 bɔɲɔgɔnko olu ka ɲɛnamaya la, ni ka tɛgɛ da kɛ bolimafɛn sen fila 15 ɲɔgɔn kan Jɛmakaw olu fɛ nɔ. An b'a fɔ Ala ka sebaaya di an ka wolomasiri tabaw ma yaasa jamana u bɛ se ka basigi cogo min na. Halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna na, an ka finitigilakaw ka kunnafoniya disoba direction de l'information et des relations publiques des armées ni o ye DIRPA ye, dɔgɔkun jan tɛmɛnen ale kɔni ɲɛmaa falenna ni o ye colonel major Sulemani Danbele ni ka jɔyɔrɔ in di fɛn min ye colonel Bakari Bokari Mayiga ma. Nka kununko juma juin kalo tile 19 san 2026, fɛn min ye passation de service o kɔni baaraw waleyala DIRPA soba yɛrɛ kɔnɔna na, ni o y'u ka conférence kɛ yɔrɔ ye, kɛnɛ min kan fɛn min ye colonel major Sulemani Danbele ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen na fo ka taa se an ka finitigilaka ɲɛmaa caman ma. Nin kɔni passation ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen waleyala DIRPA soba kɔnɔna na kununko juma juin kalo tile 19 san 2026. An bɛ taa kalanko kunnafoniya olu kɔnɔna na kununko juma juin kalo tile 19 san 2026, fɛn min ye kalanden minnu tun bɛ ɲɔgɔndan na ni a bɛ wele ko DEF, o jaabi kɔni bɔra an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko n'i ye a ta k'a lajɛ ko kɛmɛ kɛmɛ sara la, fɛn min ye maa 65 murumuru 40, olu de ye DEF sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na san 2026. Min ye salon ta ni o ye kɛmɛ kɛmɛ sara la maa 53 murumuru 2, olu de ye DEF sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na. O b'a jira k'a fɔ ko ɲinan san 2026 DEF kɔni, fɛn min ye maa minnu ye DEF sɔrɔ, o cayara ka tɛmɛ salon san 2025 kan. An b'a fɔ Ala ka fɛn min ye kalandenw ka kalan sabati halisa an ka jamana kɔnɔna na. Mali kunnafonidila min tun minɛlen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Aziz Mayiga, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bɔlɔlɔ sira sanfɛ Aziz Mayiga Nemanpa, ale tun minɛlen bɛ Côte d'Ivoire jamana kiri tigilamaw fɛ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ. Nka kununko juma juin kalo tile 19 san 2026, kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kiri tigilamaw kɔni ye Aziz Mayiga Nemanpa bila ni ka bɔ kaso la. An b'a fɔ Ala ka segin ni Aziz Mayiga Nemanpa ye an ka jamana ale kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i ko sisan, Pôle national de la lutte contre la cybercriminalité olu ye tɛgɛ da cɛlaka fila kɔni kan. An bɛ wagati min na i ko sisan an ka jamana kɔnɔna na, Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin cɛlaka kofɔlen ninnu kɔni fila sɔmi kɛlen la k'a fɔ ko nin maa fila kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲamaya la ni a bɛ f'o ma ko gɔrɔjɛgɛniya, cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn ɲini. Ko Ala ni sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔ sababu an ka kiri tigilamaw fɛ, u sera ka tɛgɛ da kɛ nin maa kofɔlen filaw kan. An bɛ wagati min na i ko sisan, u bɛ kɔni ka kiri tigilamaw bolo kaso la, u ni ɲangili min ka kan, o bɛna da u kan an ka jamana ale kɔnɔna na. Entreprise Tunkan Lafiya, ale ye entreprise ye mun ka baara ɲɛsin bɛ dugukoloko ale ni sojɔ ma an ka jamana kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u bɛ so jɔ ka di tunkarankew ma, u bɛ a wari sara u ye dɔɔni dɔɔni. Alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026, u kɔni ye so dɔ jɔ ka ban ni ka clé di a tigi ma. A kɛra alamisa tɛmɛnen Banankɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ, yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ, an ka jɛ ni ka ja olu lajɛ. Ne sewara nin ko in na, ne ɲagarila nin ko in na, Ala mana fɛn min kɛ, jɔn si seko tɛ o la. An bɛ tunkarankew wele ka welewelekan bila tunkarankew ma. Ne kɔni ye ne den ka yɔrɔ ye, namara t'a la, i bɛ taa notaire fɛ yen, fɛn bɛɛ papier bɛɛ dafalen bɛ, i bɛ taa i b'i ka fɛnw bɛɛ signer. So in kɔni, alihamudulilayi, nin ye F4 de ye, ne den ye F4 de ta. Awa, ko a sɔngɔ ka nɔgɔn kojugu. Tunga Lafiya, u bɛ yan tunkarankew de kama. An b'o de fɔ, u bɛ yan tunkarankew de kama, parce que bi bi in na, mɔgɔ min bɛ se k'i i jɔ mɔgɔw jigi kɔrɔ soko la, o ye nin n'a ɲɔgɔnna dɔ ye. Denmisɛnninw ka wari caman dunna, balimaw y'a dun, sinjiw y'a dun, kabila y'a dun. U bɛ so wɛrɛ foto ta ka taa yira mɔgɔw la, nin de ye i ka so ye, ka sɔrɔ dɔrɔmɛ ma don i ka so la. Bon, o tɛ tunga lafiya t'a la. Ɛ, masɔnkɛ yɛrɛ filɛ nin ye, ale de ye nin bɛɛ kɛ k'a bɛɛ kɛ k'a ban. So ye trois chambres, trois chambres, salon ani cuisine, toilette fila. Bon, annexe yɛrɛ ka bon parce que annexe bɛ kɔfɛ. N'a ka di, i bɛ se ka dɔ wɛrɛ jɔ ka fara a kan. Tunga lafiya kɔni, vraiment, a nalen don tungarankew kama. An bɛ welewelekan bila halisa tungarankew ma. Vraiment, nisɔndiya dan don, nisɔndiya tɛ tɛmɛ nin kan. K'i ka wari sara ka n'a sɔrɔ i ka yɔrɔ banna ka clé di ne ma, an bɛ Ala fo ka barika da. Awɔ, n'a ɲɔgɔnna caman de don. A min bɛ, a bɛ 100 ni kɔ bɔ. Mais bi de kɛra an ka remise de clé ye. Tunga lafiya mɔgɔw, an b'aw fana fo ka barika da. Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Ala ka kɛ si ye, ka kɛ kɛnɛya kɔnɔ, ka kɛ labanko ɲuman kɔnɔ. Ala ka masɔnkɛ bolo mɛn a la, ka baarakɛlaw fana bolo mɛn a la. Ala ka n'an tigɛ ɲɔgɔn na. Bi kɔni, ne nisɔndiyalen don, ne nisɔndiyalen don. Ne den b'i da bi ka sunɔgɔ. Alihamdulilayi rabi alamina, barikala ye. Awɔ, tunga lafiya mɔgɔw fana, u bɛ mɔgɔ bonya. Denmisɛnnin minnu don, u b'u ka baara dɔn, u bɛ mɔgɔ bonya. Bonya b'a kɔnɔ, karama b'a kɔnɔ, alihamdulila. Parce que nin fɛn in daminɛ ni sisan cɛ, bi ne den m'an wele abada k'a tigɛra aw la. Don o don, a bɛ kuma duman de fɔ ɲɛna: "A tantie, a tantie, a kɛra tan, a kɛra tan, a kɛra tan, a kɛra tan," fo ka na se fo bi clé dili ma. Alihamdulilayi. Tungarankew, k'a daminɛ Faransi, Amérique, Canada, Gabon, Congo, Sénégal, ayiwa, fɛn fɛn kɔni bɛ tunga fɛ, a ye taa ni baara kɛ ni tunga lafiya mɔgɔw ye. Ɲafunke préfet ni a bɛ wele ko Modibo Kane Togo, ale fatura juma tɛmɛnen juin kalo tile 12 san 2026. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Ɲafunke préfet ni a bɛ wele ko Modibo Kane Togo, ale kɔni ka wulikajɔ tun ka bon kosɛbɛ Ɲafunke marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana binna kun kan. Nka juma tɛmɛnen juin kalo tile 12, dabama ka wele sera Modibo Kane Togo ma. An b'a fɔ Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Mali kunnafoni lajɛbaw, ni kunnafoniya damadɔ de tun bɛ an bolo. An b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun nata kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala k'an ka jamana basigi.